ni musukorobaw kibarwen aprepilat ke surla kabo anga jamana marabaw yoro kabri alaka hine Elijah Ibrahim Bokar Keitala kabli aleka fangai noyi sanduru fanga flanantai kabli uparona sur la siu fe sur la siu utuni fanga doski utun tara wile bla bandau aleye sur la sikoroye wati temene nununa kato sur la siya barala ale tunye General Musa Traoré sur la sijila tigimi no bebla General Musa Traoré no fe kaire bakun koloshi aye ujorofa sur la siya bane afe atumbe lafi bola Ibrahim Bokar Keita ka fanga poronen kofe asimuna no fe mo o ibeka ka fanga ire aparona asimuna no fe mo fe komi frafinat libi enfant jamana ani jie kulatige setigo ulutuni awajibiya benkantumna na teme anga sola siuni ukulatige la uche frafinat libi enfant fe frafina ka kiriaton fokase jie setigo ma utunko chedo komi Ibrahim Bokar Keita ka fangai ablara yere kuko ajena fangako otuma uka franche fanga dosiki doko don la teme fanga do yere ko wati la teme fanga doko fanga franche fanga fla no yijimana de unka halala fanga fla sigi franche mi ni okan kake o fanga asimutuni wele bla bandauma o bandau yere bebe naka ka Muktar Wan wele ko Muktar Wan ale nanake dolatime fanga njimoyi ka bandau to fanga na watimi mitumbe fanga na utunyi Emmanuel Macron sabu ibeka ka fanga tumbe senatu mamina ayasoro ibeka ire fanga ka fanga damne nani François Hollande ka fanga François Hollande bole fanga na Emmanuel Macron de sigira fanga na o ibeka ka fanga imporona kasoro Emmanuel Macron be o fanga takufolola o yere de kera sabuye minyira yato Francis jamana kuntigi murutira peu mali solle siuma o yala bandau aletuni Emmanuel Macron dungo maiwa wala labankero dungo maiwa wala Emmanuel Macron siraka jurudo bandau kana wala bandau yere de yaye kafo o jamana bosraiwa anana kesa solla sinuni bandau ma benfola lu yere uye bandau ka fanga imine anga dunkibaru jantemene nunu asimu kuita ire dasirama kajira kafoni yaye ulu ye bandau ka fanga mine natuma keo chola atunjuli botu fanga bebuye kosobe o bandau ani Muktar Wan asimu kuita ayo kuma mifo wati hakila kafo chikurbani msukurubau au hakili bola ode simfesa asimu kuitaire kera jamana kuntigi o jamana kuntigi sigi aye jamana diun laje ka furuba jamana de laje bake ulutunya jira ukene kan kafo dolatime fanga uluyire ukie akono la fere ka bo sanduru kana fo kalo woro jate o min fora anga jamana kuntigi utunye barake noyi o mata frafina tlebi enfant jamana uka franongo tomba noyi sideawe amata o jimi srafe mali maraba utunye leduta kafo sangile ani kalo woro kutume fanga sigi wati nana furi kasoro foi maseka nyesoro fasofe komi jamana de utunye anyeni ka jira ka fortuma dola ni wati ko fole nunu ka fara franche funaka chikorwani musukorbau matiseka fo kibo be wala bi ga wati fola mintumbulu dara no tuye banda uka fungai unana si for yoro kasoro jamana tumbe kumbalana ena fo jamana de tuye wati kura buluda le mata sida o mo ka hakilina tasrafe kabli janvier kalo uluye nyangi jugu ta kamali segere o nyangi jugu de besena lingalo inge nani tebene mwotu njigi baka kafo mali tun tara kabo sandurula kana sanflala halibi o sanflai o de mabe sidao mohoma
sabu CEDEAO mɔgɔw ka hakilinata tun ye san kelen n'a janyana san kelen ani kalo 6 n'o tɛ san kelen ni kalo 4 o de ye olu ka hakilinata ye. Kunungo n'o bɛnna juin kalo tile 7 ma dolatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw n'a ɲɛmɔgɔya bɛɛ Asimu bolo olu ye dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka sariya ta ka ŋaniya sariya waleya n'a bɛ fɔ ma ko décret. Olu y'a jira Asimu y'a jira o sɛbɛn kɔnɔna na k'a fɔ dolatɛmɛ fanga a bɛna kɛ kalo 24 kɔnɔ n'o ye san 2 ye. O sɛbɛn de kalanna Mali ka furuba laseli bondaso la kunnasinigo nin kalo ye tile 6 n'o ye juin kalo tile 6 ye a kɛra sufɛ kalo tile 6 sufɛla fɛ jamana yɛrɛ ka furuba laseli jafilɛ bondaso n'o ye ORTM ye. Ni latigɛ min fɔra an ka jamana marabaw fɛ n'o ye dolatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye o waati bɛnna tile 2 lajɛ balani tun bɛ CEDEAO mɔgɔw fɛ Ghana faba la n'o ye Accra ye nka o lajɛ in senfɛ Mali yɛrɛ ani CEDEAO ma bɛn fɔla wala CEDEAO ma sɔn Mali ta ma. Olu ko ko u ni Mali bɛ to kumaɲɔgɔnya na fo kalo nata n'o ye juillet kalo tile 2 nata ye. An ka jamana kɔnɔna marako ani fanga cɛmabɔli o minisiri n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ jamanakuntigi ye latigɛ sariya min ta a kun ye jamana kana kɛ kunfɛ baara ye k'a sɔrɔ a tɛ boli ni sariya ye a bɛ fɔ ma vide juridique. A ko tile 24 n'o ye san 2 ye ko o daminɛna kabili transition yɛrɛ ko mɔgɔw hakili la k'a fɔ olu minnu ye fanga ɲɛmɔgɔw ye k'u b'a fɛ k'u kolokolo fanga na olu nakun tɛ u cogo ye fanga na ko a b'a fɛ k'a ɲɛfɔli kɛ ka mɔgɔw hakilila tigɛ k'a fɔ fanga in olu t'a fɛ k'u kolokolo. Minisiri ko nin ye dalu ye min bɔra Mali fanga ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ka ɲɛsin farafina tilebiyanfan jamanaw ka faraɲɔgɔnkan ba ma n'o ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ye. Minisiri y'a jira k'a fɔ latigɛ sariya min taara o bɛ jujɔ ni dɔgɔdali ye. O dɔgɔdali Mali marabaw u bɛna dolatɛmɛ fanga in u bɛna baara kɛ kɛcogo minnu na u bɛna labɛn minnu kɛ min b'a to jamanakuntigi kura na sugandi u kan ka sugandi caman ni kwa kan ka fa o baara ninnu na n'o laban bɛna wolo ni jamanakuntigi sigi ye. Jamana marabaw ka dantigɛlikɛla a ye pereperelatigɛ di k'a fɔ min ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye k'u ladɔnniyana nin ŋaniya in tali la. San jan tɛmɛnen ninnu na gɛlɛya caman tun ye Mali sɔrɔ nka pile dolatɛmɛ fanga ninnu sigira ɲɛni minnu taara ka Mali sɛgɛrɛ a bɛ kalo 5 bɔ bi Mali ɲanginen don ko sabu Mali man layidu time Mali tun ye dolatɛmɛ furancɛ fanga k'a fɔ k'u bɛ furancɛ min kɛ k'u forila n'o tun ye san 1 ni kalo 6 ye. Olu yɛrɛw kɔni n'o ye CEDEAO jamanakuntigiw ye u ko k'u bɛ bolodali kɛ ka bolodali ɲini Mali fɛ ka dɔgɔdali ɲini Mali fɛ yanni waati jɛ Mali sɔrɔlasiw u bɛna dolatɛmɛ fanga in u bɛna a baara ka jɔ la ka jamanakuntigi kura sigi. O ti ɲɛ fɛn min kɔ n'o ye jamanadenw ka ma sugandilen sigilen ye. Sibiri tɛmɛnen lajɛ balalen tun bɛ Ghana faba la n'o ye Accra ye. Farafina jamanakuntigiw u ma ŋaniya wɛrɛ ta k'a fɔ k'u bɛ ɲɛngɛ ninnu wuli bɛnsɛngɔniya ni juguya ni tuɲɔni jugu ŋaniya min taara ka da Mali kan u ma wuli nka jamana min bɛ yen n'o ye nazara jamana ye n'a bɛ f'o ma ko Suède o jamana u ka lasigiden minnu n'u ka jamanaden minnu bɛ n'u bɛ an fɛ Mali kɔnɔ u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnamayali n'o kɛra ntɛnɛnsu tɛmɛnen an ka minisiri min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ la n'o ye Abdoulaye Diop ye a ye ɲɛfɔli kɛ ko n'i y'a ye Mali yɛrɛ ka ɲangi wulili ma bɔ a ko farafina jamanakuntigiw ko Mali ma dɔgɔdali kɛ a bɛna mun ni mun kɛ labɛn na o bɛna kɛ waati jumɛn n'o laban bɛna fori ni jamanadenw ka ɲɛma sugandili wa u ko kan ka labɛn cogo min kolo minnu kan ka sigi
ko nobo ko sɛgɛsɛgɛ o kan ka kɛ kɛcogo min ni min fɔra ko bi kɛ don min o ka kɛ fa laban bɛna fure ni jamanakuntigi sugandi ye. N'i y'o jateminɛ Mali soldasiw ko bɛna fanga bila marisi kalo san 2024 marisi kalo san 2024 u bɛna fanga bila. O fanga bilali o bɛna sɔrɔ waati min na o b'a sɔrɔ jamanakuntigi kura sugandira jamanadenw fɛ. Monsieur le ministre, bonsoir. Bonsoir. Ministre, Inishu, Yere Nishu. Merci infiniment. Nga foli b'i ye, nga barika da b'i ye. Pour reçu sur votre plateau. K'an bisimila i ka kɛnɛ in kan. Au nom de nos plus hautes autorités. Jamana marabaw tɔgɔ la, jamana marabagaba tɔgɔ la, wala jamana marababaw tɔgɔ la. J'ai l'insigne honneur bonya dira ne ma bi de délivrer ka dantigɛli kɛ la teneur du décret sariya min taara jamanakuntigi fɛ mun do numéro 2022 daɲɛ 2022 la 0335 fu 335 barre PTRM ni a taara an faso Mali kɔnɔ 18 juin 2022 juin kalo tile 6 san 2022 fixant la durée de la transition ni u bɛ dantigɛli kɛ furancɛ fanga don latɛmɛ fanga waati la tɛmɛ fanga a kan ka latigɛ waati min kɔnɔ. Le président de la transition min ye don latɛmɛ fanga furancɛ fanga kuntigiba ye bi chef de l'État n'o faso Mali ɲɛma yaba bolo n'o kalifalen don a la vu la constitution ka misaliya ni jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigi kan sariya sun ye vu la charte de la transition don latɛmɛ fanga furancɛ fanga a sigira ni sariya charti kan minnu ye vu la loi numéro 2022 n'a bɛ misaliya kɛ sariya kolo kan san 2022 la 201 fu ani kelen du 25 février 2022 n'a taara février kalo tile 22 san 2022 la portant révision de la charte de la transition n'o bɛ misaliya don latɛmɛ fanga a dantigɛli a n'a charti kanw kan vu le décret numéro 2021 ni o sariya kolo taara jamana kuntigi fɛ san 2021 na 0361 fu 361 daɲɛ la barre PTRM n'o taara an faso Mali fɛ 7 juin 2021 juin kalo tile 7 san 2021 portant nomination du Premier ministre n'o bɛ misaliyali kɛ wala u bɛ dantigɛli kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ o sugandili la décrète jamana maraba ko a ye latigɛ kɛ article 1er sariya kolo fɔlɔ la durée de la transition min ye don latɛmɛ fanga furancɛ ye a janya wala waati o furancɛ a bɛ boli a bɛ latigɛ furancɛ min kɔnɔ est fixé à 24 mois o ye kalo 20 ani 4 ni y'o walawala o ye san 2 de pour compter du 26 mars ni a bɛ jujɔ marisi kalo tile 26 2022 san 2022 conformément à l'article 22 o bɛ misaliya sariya kolo 22 na la loi numéro 2022 ni o sariya hakɛ dan sigi ye san 2022 ye -001 du 25 février 2022 février kalo tile 25 san 2022 portant révision de la charte de la transition n'o bɛ tali kɛ labɛnni cogo kura min ni o ye don latɛmɛ fanga a chartikanw ye article 2 sariya kolo 2 min fɔ le présent décret sera enregistré nin dantigɛli nin latigɛli min kɛra jamana kuntigi fɛ a bɛna kɛ nɔnabila sɛbɛn ye publié au journal officiel jamana ka jamana mara ni jamana kolatigɛ sɛbɛn b'a kɔnɔ Bamako le 6 juin 2022 nin kɛra Bamakɔ yan juin kalo tile 6 san 2022 décret signé
par le président de la transition, chef de l'État, son Excellence le colonel Assimi Goïta, et par le chef du gouvernement, Premier ministre, le docteur Shogel Kokala Maïga. Fin de citation. Merci infiniment de votre aisement de l'attention. Alors, monsieur le ministre, quelles sont les implications de ce décret? Yala ni koube ni sharia min tara ni latike min kera jamana kuntigi febe abina muna wole ade. Merci infiniment. Je voudrais d'abord indiquer que ce décret a deux grandes significations. D'abord une signification juridique, une signification politique. Sur le plan juridique, je voudrais ici rappeler que la transition dans notre pays a débuté le 25 septembre 2020. Pour une période de 18 mois. Donc, la période s'est achevée le 25 mars 2022. Par conséquent, l'adoption de ce décret fixant la transition le 24 mois de manière rétroactive commence donc le 26 mars 2022 a tout son sens. Cela relève tout naturellement de la rigueur juridique. Proroge donc la transition, il ne s'agit pas d'une nouvelle transition. Il s'agit d'une prorogation de la transition. Et surtout évite le vide. Un autre élément, en tout cas sur le plan juridique, il est important de préciser cette prorogation implicite de la transition dans la charte révisée. Politique. Je voudrais ici rappeler que la mention aux recommandations des assises nationales de la refondation a tout son sens. Il vous souviendra que les délégués qui ont pris part ces assises nationales de la transition ont fixé bien entendu le plancher de 6 mois. Transition, une période de plafond de 5 ans. Le décret, le chef de l'État, président de la transition, le colonel Assimi Goïta, pour la suffisance, sa ferme volonté
de défendre les intérêts supérieurs du peuple malien. C'est-à-dire de mener un certain nombre de réformes politiques et institutionnelles avant l'organisation des élections. Un autre message, bien entendu, sur le plan politique, je pense qu'ici il s'agit très clairement d'une réponse aux personnes qui accusent injustement les autorités de la transition de vouloir s'éterniser au pouvoir. Connaissez-vous des pouvoirs qui souhaitent s'éterniser, qui décident en toute indépendance, en toute liberté, de fixer le début d'une transition antérieurement à la date d'adoption du décret? Ati lawaleya o don abi lawaleya sabu ambe juin kalodla marsi kalot lemwani fla avril kalot lemwani fla mai kalot lemwani fla juin kalot lemwani fla o kalo nani le ako abi jujon kable kalo nani yani adantegeli donche ko o ngani ya jeliya de mimba jira kafo ulumuni ye solasiuye krangranyana mi asimu koitai qui kolokolo fangana akala yininta woye utangania dogole fieu. Personnellement, je n'en connais pas. Je pense que s'il y avait des manœuvres politiciennes, ni janfa tumbe do latime fanga mo ute adamine kalonani ka koni kalonye uba damine ambe kalomina na tunya soro ku ba fe ku kolokolo fangana utun biseka adamine dantekeli kera kalominga uyajira ka fo kalonani ka kon dantekelinye oluka sanfla. Il aurait été plus logique et plus cohérent de fixer 24 mois à partir du 6 juin 2022, ce qui n'est pas évidemment. Le cas. Alors, depuis le 26 mars 2022, quelles sont les actions majeures qui ont été réalisées dans le cadre des réformes politiques? Ministre Mbinyilinga, kabili matikalo samba flani samwani fla kasi bima. Yala, don la teme fanga yi kwafa bara kulu girin jumeuna bara ba jumeuna minu be mali labeni chukukura kufo. Institutionnel. Merci infiniment. Il est important de rappeler que des assises nationales de la refondation, le gouvernement a décidé de choisir les actions les plus urgentes. Pour revenir rapidement à un ordre constitutionnel. Chogomi jamana bisegi senatilia kaboni franche fanga inkono kana fanga sigi fanga mina ke jamana denwero ka nyema sugandile unye wire ka matale unye. Parmi ces actions, l'adoption d'une nouvelle constitution. Obetale ke jamana yere dantegelini sigi kan sharia sun no ye constitution yi. Jamana fanga be sigi chogomi ya mi mara chogomi ya bi boli chogomi sharia sumba mimbo o lawolea ni mina labe o sharia sun de bina ladla ni chogo kurala. Il y a la relecture de la loi électorale. Sharia munu ni ube jamana denga masugandili ubo hakew nu keme o sigi o sharia saba mimbe no koroleye ko labe ko laje chogo kurala kala ben fiye be yoro munu na ko lu dla.
ainsi que la relecture d'un ensemble de textes connexes. Ani sharia munu ni olu sigimbe olahle nu sabatilila. Relatif No betalike jamana deun kama sugandi kwanyuma sugandi la bikoni. Très clairement le constat Ay que le donabi comité indépendant de suivi et évaluation de la mise en œuvre kulu min sigira no ye kulu kan horayani nale ka bara ye benkera minun kan kulu no bo u bɛ se ka lawaleya cogo ɲuman min na. les assises nationales de la refondation n'o de ye jamanadenw ye furuba sigiba min kɛ ko ka Mali labɛn cogo kura la. a été créé le processus de nomination de ses membres. O maa minnu kan ka sugandi ka bila u la o maaw bɛ sugandi kɛcogo min na o lawaleyara ka ban. est en cours. A bɛ senna fana. D'autant plus important, en tout cas le chef de l'État. O fana ka bon kosɛbɛ. Ko min ye jamana maraba ni jamana marabaw ye jamana kuntigi ni jamana marabaw ka hamina ko ba de y'o ye. Pris soit effectivement appliqué. A bɛ se ka lawaleya cogo min. Et dans la même veine, o sira kelen kan k'a tila jigin kɛ. juste quelques jours, donc le 1er juin. A bɛ waati min bɔ n'o ye juin kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ye. Juin 2022, le gouvernement a adopté jamana marabaw ye latigɛli ŋaniya ta. cadre stratégique pour la refondation de l'État. Fɛɛrɛ minnu ni dabali ni sira kura minnu bɛ bɔ min b'a to Mali kan ka labɛn cogo kura min na o dabali n'o fɛɛrɛw n'o waleyaw bi ta cogo min na o ŋaniya n'o sira taara jamana marabaw fɛ. Participe également dans la même dynamique d'appliquer un certain nombre d'actions urgentes. Waleya teliman dɔw kɛra. Durant cette phase de transition. Ni don latɛmɛ fanga in senfɛ. Également l'adoption du projet de loi électorale par le gouvernement. Sariya minnu n'u bɛ tali kɛ woteko ninnu yɛrɛw labɛnni na. Qui a été transmis au Conseil national de la n'o donni na ka se jamana wasadenw ma. transition qu'il examine en ce moment. O de bɛ ka o sariya kolon ninnu lajɛ. Également est une illustration parfaite. Nin bɛɛ ye tamasiyɛn min b'a jira k'a fɔ cɛsiri bɛ sen na. De ces avancées là. O ɲɛ bɛ ka taa siraw fɛ. Je voudrais dire. N b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn. Au-delà de ces réformes politiques et yɛlɛma minnu bɛ ka don dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ jamana maracogo la. institutionnel, on ne peut pas occulter l'amélioration de la situation sécuritaire grâce à la montée en puissance de nos FAMA. Ma bɛɛ limaniyanen don mɔgɔw caman bɔ kɔni b'a dɔn k'a fɔ dɔ bɛ ka fara Mali sɔrɔdasiw ka kɛlɛsetigiya kan ka farinya kan an'u ka jamana latilali dabali ni fɛɛrɛtigɛ la. Une source de fierté. Nin kɔni ye wasa ye jamanadenw bɛɛ bolo. Et qui est un fait tangible. O kɔni ye o dalu bɛ kɛnɛma panpɔnna o kɛra kɛcogo ɲuman yɛrɛ la koyi. Évidemment, sans ces avancées sur le plan ni a tun y'a sɔrɔ ko ɲɛ tun m'a sɔrɔ o lakana dabali fɛrɛ la. Il serait illogique, en tout cas illusoire, de penser que les autres activités. Baara foyi tun ɲɛ tɛ sɔrɔ fo Mali sɔrɔdasiw ka labɛn u ka jamana yɛrɛkunsɔrɔ dabali fɛrɛw tigɛ ni lakana fɛrɛw ye. Peuvent être mises en œuvre. En tout cas, foyi tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. Totalement compromise, voire impossible. Hali ni ko bɛ fɛn wɛrɛ ɲɛɲini jamana kɔnɔ a si tun ɲɛ tɛ sɔrɔ fo Mali sɔrɔdasiw ka kɛlɛmasaya ni kɛlɛsetigiya farida. Alors, à quand le chronogramme détaillé des élections? Sisan n b'a fɛ k'i ɲininka ministre tiɲɛ don a fɔra furancɛ min kɔnɔ fanga in bɛna boli a bɛna fori waati min o fɔra n'o ye san 2 ye o san 2 yɛrɛ daminɛna o kalo 4 nin ye yala a tɔw bɛ se ka boloda cogo di sabu dɔgɔdali kan ka kɛ caba minnu fɔra n'o bɛna wolo ni jamanakuntigi sigi yala o dɔgɔdali pereperelatigɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ aw fɛ wa? Merci infiniment. Il y a beaucoup d'attentes concernant. Hakili la ka fɔ caman fana sigin bɛ k'o ma kɔnɔ koyi. Ce chronogramme. À partir du moment où le décret fixant la transition. Kabili jamanakuntigi yɛrɛ y'a jira k'a fɔ waati latɛmɛ fanga in san 2 don nka a daminɛna kalo 4 ka kɔni kalo ye o kɔrɔ ye n'a kɛra san 2 ye kalo 4 mana bɔ a la a tɔ ye san 1 ani kalo 8 o san 1 ni kalo 8 ni y'o jate o bɛ bɛn kalo 20 ma kalo 4 bɔra la kaban. 24 mois pour compter du 26 mars 2022 a été adopté par nos plus hautes autorités. Jamanakuntigi ni a ka kolatigɛlaw o ye nin ŋaniya ta kama k'a jira k'a fɔ fanga tɔ furancɛ dolatimɛ fanga tɔ kalo 4 yɛrɛ tɛmɛna
san fila ina kalo naani tɛmɛna a tɔ tora kalo 20 de n'o ye san 1 ani kalo 8 ye. L'élaboration d'un chronogramme est fort aisée. N'o kɔni dɔgɔdara kaba k'a jira k'a fɔ yanni san fila cɛ an tɛmɛna an ye kalo 4 yɛrɛ ko la kaba a tɔ ye kalo 20 ye n'o ye san 1 ani kalo 8 ye. O san 1 ni kalo 8 kɔnɔ min ka kan ka boloda min ka kan ka dɔgɔda ka bɛn min ma o kɔni ye ko nɔgɔ ye o tɔ jate dɔrɔn de. En tout cas, sa publication est imminente. Ala o yɛrɛ dɔgɔdali an bɛ ka kɔnɔ teliya yɛrɛ yanni sɔɔni yɛrɛ cɛ a bɛna kɛ. Nous espérons, en tout cas nous attendons, Inch'Allah, l'adoption du projet de loi électorale. An kɔni sigin bɛ ka fɛn min kɔnɔ o ye jamana sariyatigiw u kan ka sariya kolo min ta sariya minnu ta n'u bɛna woteko labɛn an sigin bɛ k'o dɔrɔn de kɔnɔ. An bɛ ka fɔ tɛna teliya. De transition. Et sans cela, il serait très difficile d'avoir un chronogramme précis. N'o perepere-latigɛ ma kɛ olu fɛ a bɛna gɛlɛya k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka dɔgɔdali kɛ nin bɛna kɛ don jumɛn nin bɛna kɛ don jumɛn nin baara bɛna kɛ don jumɛn f'a bɛna wolo jamanakuntigi sigi la o dɔgɔdali ka gɛlɛ fo ninnu ka o sariya ta fɔlɔ. Je prends un exemple très simple. Bɛ misali kelen di ma dɔrɔn min ka nɔgɔ. Illustratif. Vous savez, dans la loi électorale, le délai de convocation du collège électoral est de 60 jours. Sisan n'a fɔra sisan ko ka ni sariya taara k'a fɔ wote jamanadenw ka jamana de sugandi jamanakuntigi sugandi o sariya kolon in taara n'o kɔni sariya taara dɔrɔn a bɛ vijara de k'a fɔ kalo 2 o kɔfɛ. Ensuite, quand vous regardez un peu le délai entre les 2 tours de l'élection présidentielle. Hali ni ye jateminɛ kɛ jamanakuntigi sigi a tako fɔlɔ min bɛ kɛ n'o maaw sugandira tako filanan min bɛ kɛ furancɛ min bɛ bolo la. C'est un délai de 15 jours. O furancɛ tɛ tɛmɛ tile dɔgɔ furancɛ 2 kan tile 15. À la demande de la classe politique, nous avons ni politikimu minnu ka laɲini o ye revu ce délai à la hausse. U ko ka dɔ fara o furancɛ kan dɔɔni. La loi électorale aujourd'hui, sariya minnu bɛ o ko dantigɛ c'est d'avoir 90 jours. Olu yɛrɛ kɔni fɛ kalo 3 ɲɔgɔn. Pour que le collège électoral avant les scrutins et d'observer une période d'un mois. Kalo 1 furancɛ ka lajɛ o la. Tour des élections présidentielles. Min bɛ jamanakuntigi sigi dancɛw ana a kan ka sugandiliw kan ka kɛ furancɛ min kɔnɔ. Évidemment, vous savez, ces délais ont un impact évidemment sur l'élaboration d'un chronogramme. Ya ni waati ninnu dɔgɔdagani ninnu a ti ɲɛ fo ka waati de jatew minɛ. D'un chronogramme précis. Ka dɔgɔdali perepere-latigɛ kɔni. Alors, avec l'adoption du décret que vous venez de lire, Monsieur le ministre. Ministre, i ye jamanakuntigi ye latigɛ sariya minnu ta sisan n'i ye a ɲɛfɔ. Devrait-on craindre un regain de tension avec? Yala a bɛ se ka kɛ fitinɛ sabu ye wa? La CEDEAO. Ni ani CEDEAO cɛ. Absolument pas. Ayi ni hakili tɛ o la. Dire que à aucun moment plus aux autorités. Waati si la tuma si la min y'an ka jamanakuntigi ye. D'avoir une quelconque tension. O ma ɲini waati si la k'a fɔ b'u kɔ da CEDEAO jamanakuntigi kɔ a la. Avec la CEDEAO ni aucun autre. O tɛ CEDEAO u m'u ta ka CEDEAO sɛgɛrɛ wa m'u ta ka jamana si sɛgɛrɛ ka diɲɛ kolatigɛ maraba si sɛgɛrɛ. Un autre partenaire. Jɛɲɔgɔnw na. Ceci dit. O kɔfɛ sa. Je voudrais ici rappeler l'instruction. N b'a fɛ ka hakililajigin min kɛ. En tout cas ferme de son excellence le colonel Assimi Goïta, président. Assimi Goïta ye ani lamini no ni fɛn minnu ye. De la transition chef de l'État. Jamanakuntigi kɔni. Toujours instruit. A ye min gɛlɛya ma. Chercher un compromis. Fo an ka bɛn de ɲini. Compromis entre 2 paramètres. Ni sira 2 ye. Les exigences de la CEDEAO. CEDEAO jamanakuntigiw ka laɲini ye fɛn min ye. D'un côté et de l'autre côté les aspirations du peuple malien. Jamanadenw fana ka hami ye fɛn min ye ka bɛn ko laɲini o laɲini 2 kɔnɔ. Il souhaite mener un certain nombre de réformes politiques et institutionnelles. Sabu malidenw ka hamina ko ye jumɛn ye waati kɛra an ye dɔ kɛ ni talikasegin ni birisa ɲagami ninnu na Mali b'a fɛ nin kɔfɛ sa ni labɛn minnu kɛra ka jamana fanga bolo sigi cogo la ka faso yɛrɛ dili don cogo la min b'a to taloni ni firili minnu kɛra jamana bɛ se ka kisi olu ma waati nata ninnu na cogo min. Avant d'organiser des élections. Voilà. Yani jamanakuntigi sigi ka kɛ o de ye jamanakuntigi ka hami ye. Notre action. An ka baara bɛɛ bɛ sinsin o de kan. Je pense que l'adoption de ce décret. Hakili la k'a fɔ nin dantigɛli waleya min taara jamanakuntigi fɛ. 6 juin. Juin kalo
tile wɔɔrɔ sanba fila ni san mugan est une preuve très nin ye dalu de ye importante de la Palpa. volonté du dialogue de nos plus hautes autorités. min n'o de mali marabaw u ban tɛ sigi ka fɔ ma koyi u yɛrɛ ban tɛ bɛnkola ma u ka laɲini ye fɛn min ye bɛn bɛ se ka sɔrɔ cogo min sigi ka fɔ ye damu ye ani jamanadenw ka hami ni kɔnɔganko ye fɛn min ye u fana bɛ se ka sɔrɔ o laɲini kɔnɔ cogo min. Si on ne voulait pas dialoguer avec la CEDEAO, n'an tun t'a fɛ ka kuma CEDEAO mɔgɔw fɛ on aurait eu la possibilité d'adopter ce décret depuis le 26 mars. an tun bɛ se ka sariya ta min bɛ nin waleya kabini marisi kalo tile 22 tɛmɛnen. Notre stratégie a consisté an ka essentiellement dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ faso bolo a ma misaliya ni foyi ye dans les trois actions. baara fila baara bonba fila baara kologirin saba ɲɔgɔn. La première action, fɔlɔ vous savez, c'est de procéder à une évaluation du projet de chronogramme. fo k'a jate minɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ malidenw bɛna sugandili kɛ ka maa sigi a kan ka dɔgɔda cogo min na jɔn joona. La CEDEAO a été impliquée, CEDEAO da ni u sen donna la et les Nations Unies et bien entendu l'Union africaine. diɲɛ tɔnba hali min ye farafina yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ye De cet exercice, ninnu bɛɛ lajɛlen da donna nin na. liées aux réformes politiques et institutionnelles ont yɛlɛma minnu kan ka don jamana fanga sigili ni maracogo la été jugées pertinentes. Avec n'a fɔra k'a fɔ dalu jɔnjɔnw don kɛkun b'a la bɛnkun yɛrɛ b'a la koyi. les partenaires, an avec jiɲɔgɔn des fɛ soucis concernant les délais, mais nous les avons donnés. sisan haminako min bɛ yen yala a ko bɛ labɛn a bɛ se ka bɛn furancɛ jumɛn kɔnɔ o haminako de tun bɛ yen Toutes les garanties possibles. ka layidiw ta mali marabaw fɛ En tout cas, concernant notre ferme intention, notre min ye yala mali ni laminen don mali labɛnnen don wa ferme volonté de pouvoir les réaliser. La deuxième, ka ŋaniya jɛ ni ŋaniya minnu ni wale minnu kofɔra yala mali ŋaniya jɛlen don mali kɛn bɛ k'i kɔ a fa la mali bɛna layidu ninnu timɛ wa action, baara ni wale min de garder, en tout cas d'être permanemment en contact avec le médiateur, avec le comité local. o siratigɛ de la waati foyi ma tɛmɛ mali ani cɛfɔ ni kanbɛn min n'o ɲɛmɔgɔ ye nigeriya jamanakuntigi kɔrɔ ye goodluck jonathan u ni mali ni ɲɔgɔn cɛ sira taamaw ma tigɛ wa hakili falenfɛnw ma tigɛ fiyewu Le suivi et Nous, le Bolila. chef d'État de la région pour trouver un terrain d'entente. ani ka bɔ mali ni mali marabaw ni farafina jamanakuntigiw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka bɛn ko la cogo min mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo ɲuman na cogo min Et la dernière action, wale laban min kɛra kɔsa in na l'initiative du Mali, n'o ye mali ka wale ye est de proposer la mise en place d'un comité de suivi et évaluation du projet de chronogramme mali ani a kumaɲɔgɔnw ka jɛ ka sigi kɛnɛ kelen kan u yɛrɛw k'a lajɛ yala furancɛ fanga in a bɛna boli furancɛ minnu kɔnɔ ca minnu kan ka kɛ min bɛna wolo jamanakuntigi sigi la n'o ye jamanakuntigi kurasigi ye ko ninnu kan ka boloda cogo min ka sigi ka fɔ ka jɛ ko olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ mali y'o baaraw kɛ piloté par le Mali avec la ni a ɲɛmɔgɔya tun bɛ an faso mali yɛrɛ bolo participation de la CEDEAO, de ni CEDEAO mɔgɔw b'a la l'Union africaine et farafina ka tɔn kuluba b'a la des Nations Unies, diɲɛ tɔnbaw mɔgɔw b'a la par souci de transparence également, cogo min a ko bɛ se ka jɛya ka nɔgɔ bɔ a la gage de notre bonne foi n'o bɛ mali ka kɔnɔjɛya ko fɔ et de notre ferme volonté à ani mali ni laminen don mali cɛsirilen don mali ŋaniya jɛlen don bɛn bɛna kɛ min kan k'o fori cogo ɲuman na à tenir les délais. layidu minnu taara waati min bolo dara min dɔgɔ dara o ka sabati o ka la waleya waati la Ceci dit, o kɔfɛ sa aujourd'hui, an bɛ don min i n'a fɔ ko bi nous avons procédé à une évaluation de la situation. mali yɛrɛ ye kow lajɛ ni diɲɛma jɔlen ye Et nos plus hautes autorités ont estimé an ka jamanakuntigiw ye limaniyalen don ni min ye que nous avons atteint un niveau très avancé an bɛ don min i n'a fɔ ko bi an ye furancɛ jan kɛ walew la an taara ɲɛ kosɛbɛ dans les négociations ɲɔgɔn faamu ni bɛnko ɲinini na avec la CEDEAO, ani CEDEAO cɛ ce qui a justement motivé l'adoption o de nana wolo de ce décret fixant sariya min taara asimu yɛrɛ fɛ le délai de transition k'a fɔ don latɛmɛ fanga in bɛna kɛ san 2 furancɛ kɔnɔ à 24 mois. kalo 24 kɔni Ce n'est pas une surprise. Le nin kɔni tɛ balana ko ye médiateur a été informé bien avant. min ye cɛfɔ ni kanbɛn sɔnɔgɔyaba min bɛ mali ni CEDEAO cɛ a bɛ nin ko kalama Le comité local de suivi hali kulu min sigilen don
ka don latime fanga inzenze olu fana ba kalama. Tous les chefs d'État, jamana kuntigi nunu mbela jelembe ni ko jona. Tous les chefs d'État de la CEDEAO. CEDEAO jamana kuntigi be ko ni. Alors quel est votre message pour yala chika jumembe fe dandigeli jumembe fe ka nyesi foso do ma ministre cet entretien? Ni kuma mbe furi. Le message, tout d'abord, c'est à l'endroit de nos concitoyens. Mbe kuma folo min ke dandigeli folo min ben fe o nyeshini do an yere faso do le ma folo. Vous savez, les sanctions que nous subissons constituent une peine, une grande souffrance. Plus aux autorités et l'ensemble des responsables. Nous l'avons jamais souhaité, nous l'avons jamais voulu. Malheureusement, on le dit, le caractère illégal. Adona kafoni tunte kubentaye. Femi ntaraka malisegere. Atumangan kake ani keli tumankan wa sharia yerete atibe. Illégitime, inhumaine. Wa atibe hadamadiyana uma keni sharia ye. Ces sanctions, tous les jours, à réitérer notre ferme condamnation. Wa dien dongodo. Ambeni boro don kafo anyangina nyangi jugu minta kan seger ana manka ake kuntunte waninde maya yereti misraire. Toutefois, l'espoir est permis. Gaona tabe anjiki mwaru. Je vais également rappeler que la décision des chefs d'État de reporter les décisions sur le Burkina Faso, sur le Mali, Burkina Faso, la Guinée. Et sur la Guinée, n'est pas du tout la faute des autorités maliennes. Or, moins la responsabilité de nos plus hautes autorités. Et d'ailleurs, le rapport présenté par le médiateur lors de ce sommet va jabi no ye segesegele jabi kera chefoni kambe lat boliba malini CEDEAO jamana kuntigi ni nyon chemi ulatke bay jabi mbo dans le sens de nos autorités, de nos plus hautes autorités. Obeta mali marabau ka kundlena refe. Très clairement tous les efforts. Ka ajira ka fo chesir munumbe ka ke mali marabau fe. Nous avons déployé en vue d'arriver et de trouver un terrain d'entente. Mi bato ben biseka latke mali ani CEDEAO moche. Donc je voudrais dire à nos compatriotes que l'espoir est permis. Il n'y a aucun doute de la levée de ces sanctions. En tout cas, nous le souhaitons. Juste un dernier message, c'est de serrer les rangs, de rester soudés autour de notre patrie. En façon, biseka de la chogomi. Et un souhait que Dieu bénisse notre pays, le Mali. Ambe ala deli ala kaduga Mali ani Mali deunye. Chogorbana musogorbau chogomi yao biseka fumyeleke ni asimu koitaka nginatale ni ayila tike sharia kolomi nda na kila ka fo ministre femme fo yasrola na ministre Abdoulaye Diop angale lame alebina wala like tonsiki min kera ni ngalo intle nani ntemenai ani kalo nata femme no menake anga yere lame no ministre so mene kuma chama kumbe uka nyokonyo chamachala kran na mi marita anyene ngara ka fo anga kuna fonu di Mali sécurité gɛlɛya minnu b'a kan ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan kɛlɛw bɛ kɛ yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ko situation humanitaire dumuni tɛ mɔgɔ minnu bolo minnu taɲana u ka sow ni fɛnw na k'o kow ɲɛfɔ gɛlɛya min bɛ mɔgɔw kan et puis k'a fɔ fana situation économique n'o ye warisɔrɔ siraw gɛlɛya min b'o kan donc kunnafoni fɛn o fɛn b'a la an y'o bɛɛ walanwalan k'o d'u ma. Il y a donc un beau discuter là, mais au sommet, UEMOA sommet, on participe à la CEDEAO sommet de quoi faire.
CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ɲɛ na Mali tun b'o fana cɛmancɛ la nka tiɲɛ na anw yɛrɛ ma an ministre minnu dara anw ma participer o la mais Mali kuma tun b'o cɛmancɛ la. Mali kuma nalen CEDEAO médiateur n'o ye Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye n'o ye Goodluck Jonathan ye ale de fɔlɔ ye kuma ta o la a kɛlen ka kuma ta a y'a ka rapport kɛ o rapport min kun bɛ sinsinlen fɛn minnu kan o ye ani Mali jamana ɲɛmaaw ye sigi ka fɔ kɛ an bɛnna min kan o sigi ka fɔ ani an bɛnna min kan o ye de anw y'an kan di k'a fɔ Mali transition an kun ye waati jan b'a fɔ mais an ye sigi k'a fɔ ka bɛn kɛ k'a fɔ anw kɔni bolo a fitinin o bɛ kɛ san 2 jate san 2 nin kɔnɔ baara minnu kan ka boloda an b'olu boloda lakanani sira fɛ ani kalafili labɛnni sira fɛ pour que san 2 o bɛ ban yɔrɔ min o k'a sɔrɔ an ka jamana ye jamana ɲɛma sugandi kalafili la pour que k'a fɔ ko ka démocratie lasegin jamana kɔnɔ donc ale ye o sɛbɛn yira an bɛ barika da o la parce que a ye sɛbɛn min yira malidenw ka haminakow b'a kɔnɔ parce que an y'a yira k'a fɔ fo wagati ka d'an ma wagati min b'an dɛmɛ min b'a to an bɛ ka lakanani sabati jamana kɔnɔ ka se ka baaraw fana boloda ka kalafili nin o bɛ labɛn cogo min a ye rapport min présenté mɔgɔw sɔnn'a ma a fɔra ko jamana ɲɛmaa ninnu u mago bɛ détail dɔw la kunnafoni wɛrɛw an kan ka minnu di n'olu kun t'olu bolo pour que ka se ka sanction ninnu wuli immédiatement o ye kunnafoni ninnu ye sigiyɔrɔma 2 ye a sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye chronogramme ye sisan nɔ an bɛ sɛbɛn de yira min b'a yira k'a fɔ san 2 in kɔnɔ an bɛ ko minnu boloda k'olu bɛɛ walanwalan fo ka san 2 in ban pour que olu ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ka se ka bɛn sɔrɔ a la n'a bɛ fɔ o ma ko chronogramme détaillé o b'a yira k'a fɔ élection organe min bɛ sigi o bɛ kɛ wagati jumɛn a bɛ kɛ cogo di constitution yɛlɛmani o bɛ kɛ wagati jumɛn baara jumɛn bɛ boloda pour que k'o kɛ élection minnu bɛ na a kɛra communal ye a kɛra régional ye a kɛra député sigi ani président sigi olu bɛɛ détail bɛ min kɔnɔ n'a bɛ fɔ chronogramme détaillé k'u bɛ na Mali ɲɛmɔgɔ médiateur bɛ segin ka na pour que k'o information ɲininkali kɛ mais o bɛɛ bɛ yen déjà o tɛ problème ye kunnafoni filanan min ɲininkara o ye k'a fɔ u bɛ fɛ fana an ka sigi k'a fɔ kɛ ka bɛn a la k'a fɔ ko ka jɛkulu sigi jɛkulu n'a bɛ fɔ o ma ko mécanisme de suivi min b'a to olu ni anw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko chronogramme min n'an bɛnna kan a bɛ bɔ a sira fɛ cogo di an bɛ se ka sigi kalo o kalo ka ɲɔgɔn ɲɛ k'a ko la k'a lajɛ an bɛ yɔrɔ jumɛn an sera ka mun boloda gɛlɛya jumɛnw bɔra a la ressources ni moyens jumɛnw kan ka ɲini ka na pour que o ko ka taa pour que a ko ni gɛlɛya bɔra a la kana bali mɔgɔ si la o fana kana kɛ raison ye k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ parce que n'anw ko k'an ye nin kɛ dɔw b'a fɔ k'aw ma nin kɛ aw tɛna bɛn a la alors que n'an ye jɛkulu kelen sigi an bɛɛ bɛ baara kɛ min kɔnɔ kunnafoni fɛn o fɛn bɛ na a bɛ na an bɛɛ b'a tila an bɛɛ ɲɛ b'a la donc ni ko min kɛra an bɛɛ b'o enregistrer ɲɔgɔn fɛ ni gɛlɛya minnu nana an bɛɛ bɛ faamuyali kan donc o ko fila de k'a fɔra ko u bɛ segin ka na pour que an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ u ye décision de ta k'a fɔ ko sommet min bɛ na sigi sisan nɔ juillet kalo tile 3 o sommet kɔnɔ o kunnafoni bɛɛ kan ka yira pour que sanction bɛɛ ka wuli anw kɔni ka jate la baara kan ka se ka kɛ sisan de pour que o ko ka kɛ a kɛcogo la an bɛ sigilen k'u kɔnɔ n'u nana an k'o ɲɛfɔli ka médiateur Goodluck Jonathan ka barika da ye fɔlɔ a ye cɛsiri min kɛ nin ko la ani a ye hakili ɲuman min ta ka sɛbɛn ninnu dilan ale kɔfɛ fana an bɛ fɛ ka barika da Togo président ma n'o ye Faure Gnassingbé parce que an kun ye baara bila fana ma k'a fɔ ko médiateur ye baara min kɛ a kan ɲi mais ale fana ka a kan fara a kan a ka wuli ka jɔ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ wɛrɛw kɛrɛfɛ a fana y'o kɛ cɛsiri la ani gundo kɔnɔ nka wula a ye cɛsiri k'a ko la olu bɛɛ lajɛlen de y'an lase nin ko ma bi hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ min nɔfɛ o ye ka sanction wuli o ma se ka kɛ bi mais baaraw bɛ sen na halisa an bɛ fɛ ka barika da u fila ye an yɛrɛ ka jamanadenw fan fɛ an bɛ min ɲini halisa o ye k'a fɔ ka barika da bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ n y'a dɔn nin ye a kalo 5 jate sanction bɛ mɔgɔw kan gouvernement bɛ cɛsiri ni baara fɛn bɛɛ la pour que nin fɛn nin ka se ka wuli ka fo sira la
an b'a ɲini mɔgɔw fɛ halisa an ka muɲu dɔɔni min kɛra o ka ca ka tɛmɛ min tora kan mais anw ka hakilinata ye kelen de ye parce que an b'a dɔn jamana ɲɛmaa ni jamanadenw u sigira ka min fɔ k'o ye solution ye o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ solution ɲani ko la a solution fana se ka kɛ ni sigi ka fɔ tɛ. An balimaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a san 2 ye ɲinɛ ye sabu an bɛ kalo min na n'o ye juin kalo ye a tile 5 san 2000 ani san 20 kulu 3 bɛ ninnu ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ye a bɛ fɔ minnu ma ko organisation ani coordination de mouvement association kulu min bɛ n'a fɔra ka fɔ o tun sigira Imam Mahmud Diko ale tɔgɔlamu ana a fɛmu olu jɛra ka ko kulu dɔ labɛn n'u k'a ma ko CEMAS nka nin ye fara ɲɔgɔn kan tɔw ye fara ɲɔgɔn kan wulikajɔ mɔgɔw ye minnu ko u ye Imam Mahmud Diko a kanubaw hakilina ni kuntilenna minnu n'o b'a la u bɛ se ka lawaleya faso kɔnɔ cogo min a bɛ fɔ o ma ko CEMAS kulu dɔ bɛ yen ko Mali kura jigiya n'o ye Espoir Mali kura ye ani wulikajɔ kulu ka jantoli kɛ bɛɛ y'a sabatili la an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali bɔlɔnba u tun y'o minɛ wulikun min tun b'o la waati o tun ye Ibrahim Bokar Keita a ka fanga bɛ firi cogo min wala a ka fanga bila ninnu farala ɲɔgɔn kan ka kulu dilan ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques nin ye wulikajɔ kulu ye n'o ye juin kalo tile 5 o fara ɲɔgɔn kan n'o wulikajɔ kulu ye ko jamana kanubaw jamana kanubanciw u denw olu ka fara ɲɔgɔn kan nin ye kulu minnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan politikitɔnw tun b'a la jamana dugulenw tun b'a la u yɛrɛw ka fɔcogo la u ye min kɛ u ɲɛmaa ye ko maakɔrɔba ka ɲi warasu ɲɛ o tun ye Imam Mahmud Diko ye u ko ma ko autorité morale san 2 kɔfɛ M5RFP nin tun ye kulu minnu ni ye jateminɛ kɛ mɔgɔw tun b'a la maa minnu ni olu tun ma ŋɛɲa nka mɔgɔw tun b'a la minnu fana n'u tun ka ŋɛɲa kosɛbɛ o tun jamanadenw minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan san 2 ni wulikajɔba in kɔfɛ Ibrahim Bokar Keita ka fanga o laban nana bi yala a kɛkun tun ye min ye wasa sɔrɔla la wa laɲiniw tun ye min ye yala o laɲini ninnu sabatira wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la i b'a sɔrɔ aw caman n'aw ka hakiliw don tiɲɛ don Ibrahim Bokar Keita kɔni ka fanga binna o nana fori ni fɛn min ye o ye sɔrɔlasi dɔw ye fanga minɛ u nana wulikajɔ kulu dilan u b'a fɔ min ma ko comité national pour le salut du peuple n'o ye CNSP n y'a jira u la k'a fɔ o ɲɛmɔgɔya bulon kura min sigira a nana wolo fɛn min na o ye maa min tun n'a ɲɛmɔgɔyara tun kalifala o la sɔrɔlasiw fɛ o laban ye fanga minɛ o tigi la an y'a jira u la k'a fɔ Asimu ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ olu bina jamana marabulon ɲɛmɔgɔya kalifa o M5RFP la maa min ni bɛn tun kɛra o kan waati o tun ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye nka bɛn kɛra min kan o ye i n'a fɔ kɔrɔlen aw yɛrɛ ko ten ko ni kɔ mɔna kan min kan ko jɛgɛ ka mɔ o kan kan hakilimaw ko ni mɔɔw kɔni bi fara ni mɔɔw kɔni bi kɛlɛ kɛ a ka ca Ala fɛ mɔɔw bi jɛ ka fara ɲɔgɔn kan nka ni fanga kɔni sɔrɔla fanga sɔrɔlen bɛn tɛna kɛ ko la tuma min na M5RFP mɔgɔw b'u wuli o y'a sɔrɔ jamana jigilatigɛlen tun don kosɛbɛ murutili tun fanga bonyana nka o kulu in an bɛ don min i n'a fɔ ko bi a kɛra i n'a fɔ u tɛ ɲɔgɔn kan fɔ kabini don min fanga in firila utukalo tile 18 san 2000 ni san 20 mɔgɔw bɔra k'u fara ka bɔ jamakulu nin na hali n'an da tɛna se o bɛɛ lajɛlen ma nka o mɔgɔ ninnu na min ye Isakaw Jim ye Nuhu Star ka fara maa wɛrɛw kan ninnu bɛɛ lajɛlen u laban ninnu fori o waati min tun ye Isakaw Jim ye ale tun ye Imam Mahmud Diko nɔfɛmaw olu ka beretigi ye an kana kɛ beretigi ye olu ka ko latigɛla ale tun y'o ye ale yɛrɛ ka fɔliw la ko M5RFP ko a fatura nka octobre kalo tile 21 san 2000 ni san 2 kabila o waati mɔgɔ dɔw y'u fori k'u fosi ka bɔ ka jira k'a fɔ kuntilenna minnu bɛ ka taa M5RFP mɔgɔw fɛ ko tɛ olu hakili ye
an da tɛna se o bɛɛ lajɛlen ma bi nka min ye M5 RFP mɔgɔw ye u ka san 2 ɲɛnamayali min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ kɔni fɛ waati de sera malidenw ka ɲɔgɔn minɛ ale ko tuma min na fanga bɛ bolo maa minnu ni olu ye sira fara wala maa minnu y'u sama ka bɔ ka ɲini u fɛ k'u kana fara ɲɔgɔn kan o kɛra kari tɛmɛnen hali n'a y'a sɔrɔ ko k'a fɔ u ma fiɲɛra ka sabu kɛ kuntina kelen tabaliya ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ fɛ hali ni ko bɛɛ man ɲɛ jamana ladilali kura la n'o ye dɔlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ko tiɲɛ yɛrɛ la minnu kɛra maa bɛ se ka wasa n'o ye an t'a yɛrɛ lamɛn Mohamed Jose Traoré maa bɛ se ka mun faamu M5 RFP ka bɔli na n'a kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Choguel Kokala Mayiga bolo i tɛ fɛn fɔ an ye. M5 RFP a ka san 2 o ɲaɲali baaraw ni o ye o nisɔndiya baaraw ye o kɛnɛw sigira ka kuma caman fɔ a kɔnɔna la u ye o baaraw kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ o dantigɛlikanw na. Maliendenw ne ye kuma damadama fɔ bamanankan na pour que k'a résumer n ko M5 militant minnu tora kɛlɛ in na an ka duwawu k'u ye an ka duwawu kɛ an ka victime bɛɛ crise in kɔnɔ finitigiw ani civil k'a fɔ M5 militant ni responsable minnu tɛ yan bi an kun bɛ ɲɔgɔn fɛ le 5 juin 2020 bi ma caman tɛ yen dɔ dimina dɔw yɛrɛ banana dɔw yɛrɛ sara an kan ka ko bɛɛ kɛ M5 pour que Maliens fara ɲɔgɔn kan parce que a ye kɛlɛ min daminɛ don min a y'a daminɛ mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ M5 kɔnɔ politique sira la idéologie sira la u kun tɛ se ka sigi table kelen kan mais o don u farala ɲɔgɔn kan ka Mali sauver situation min bɛ bi na Mali mago bɛ unité nationale union sacrée kabini rectification kɛra le 24 mai 2021 président de la transition ne sigira ka kɛ premier ministre a ye kuma fɔlɔ min fɔ ye on doit tout faire pour avoir l'union des Maliens o de y'a kɛ ne ye rencontre caman kɛ ministre ye rencontre caman kɛ an sera an dan na don min na président y'a ta a y'a sego kɛ bi sariyaw minnu taara gouvernement fɛ u nana conseil national de transition la le président du conseil national fana a nana k'a membre u fana y'u ka bâton de pèlerin u ye bɛɛ wele k'u lamɛn o bɛɛ ye mun ye kɛra mun ye pour que à la fin les deux organes qui font marcher la transition bɛɛ bɛ baara kɛ dans son domaine pour que an ka se ka jamana lafiya ka jamana sumaya pour que Maliens denw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que mɔgɔ minnu b'a fɛ ka Mali dafiri terroriste dɔrɔn tɛ Mali b'a fɛ k'a ka hɔrɔnya n'a danbe sigi a ma bɛɛ ma sigi n'o ye bɛɛ tɛ jɛ n'o ye o Ala barika la o sira de taara o tɛ se ka chiffrer o bi Maliens bɛ sentiment bɛ Maliens la u ka hɔrɔnya n'a danbe Ala ni transition ani président de la transition n'a ka gouvernement ani conseil national de transition u bɛ baara min na Maliens hɔrɔnya n'u danbe les sentiments des Maliens o segin u ma mais pour que o ka taa fo a dan na f'an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan n ko kɛlɛ in bɛ wuli don min na laɲini minnu tun bɛ yen o ye ka sécurité la sabati o ye ka yuruguyurugu kɛlɛ o ye ka élection ɲuman sigi o ye ka réforme kɛ o waati la fana laɲini dɔ tun bɛ militant fɛ ka Soumaïla libérer Ala barika la yɛlɛma kɛra en 2020 CNSP ɲɛmɔgɔw u y'u seko kɛ Soumaïla bila la ale y'a nimilala kɔfɛ mais juru in kɔni M5 ani peuplement ye juru min o y'o juru y'a sara k'u fo o la a filanan a la rectifier an sigira u kama k'olu yɛrɛ y'a ye ko fili de kɛra u b'a fɛ sisan mɔgɔ min b'a fɛ Mali ka taa ɲɛ i n'a fɔ Fulani an ka fara ɲɔgɔn kan
ka tila ka maliɲɔn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana baara bɛɛ tɔgɔ la. Donc bi M5 kan ka wuli ka taa bɛɛ fɛ. maa o maa hali n'a kun tɛ M5 la, hali n'a bɔra M5 la, hali n'a bɛ M5 contre la, pour des raisons personnelles, parce que fana bɛ politique kɛlɛ la, dɔ bɛ yen u tɛ primisi kongolo de fɛ. C'est pas ça le problème. Mais maa o maa n'a ko qu'il est d'accord ka kɛlɛminɛnw di armée ma, hali n'an b'a banga budget bɛɛ ta, n'a ko k'ale sɔnna réforme politique institutionnelle o ka kɛ, président saba k'u bɛ réforme kɛ, réforme sira sɔrɔ. Min ko k'a sɔnna organiser ka sigi pour que élection ka se ka ɲɛ, mankan kana wuli élection kɔfɛ. Maa o maa n'a y'o fɔ, il fait partie aujourd'hui des forces du changement. An k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana labaara, ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ, parce que chaque État a son agenda. État o agenda, a ka agenda b'a bolo, a bɛ se ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na, ka dɔ hakili suɲɛ, ka dɔ san, mais a laban bɛɛ b'i ka intérêt, i ka jamana intérêt de défendre. Donc Maliens denw bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan bi, an ka Mali intérêt défendre. Donc maa o maa n'a ko ko laɲini k'a sɔnn'u ma aujourd'hui, il est parmi les forces du changement. Parce qu'au début, toutes les luttes, toutes les vérités, au début maa dama dama de bɛ sigi k'u fɔ, hali diinɛ maa kelen ale de b'o sugandi, kɔfɛ de a bɛ mɔgɔw ɲini k'a fara kɛ fo diinɛ ka jɛnsɛn yɔrɔ bɛɛ la. C'est la même chose que les mouvements. M5 mouvement saba de y'a sigi, mais kabini meeting fɔlɔ kɛra an sigira an ko an kelen tɛ se, o de la an wulila ka taa responsable bɛɛ fɛ ka comité stratégique dayɛlɛ, parce que n'u kun ma na an kun tɛ se ka kɛlɛ in dafa. Tous ceux qui sont d'accord aujourd'hui avec les objectifs du changement sont des forces du changement. O de y'an ka kuma ye bi, o de y'an ka laɲini ye. Maintenant mɔgɔ min ko k'a tɛ sɔn, ça o kɔni a se k'a fɔ kɔfɛ k'a y'a bila kɔfɛ. Dɔw ko mankan bɛ ani transition ani CNT cɛ, n ko an ye hɔrɔn de ye, an sigira rectification kɛra don min na an ni an ka partenaires sigira, CNT kuma an bɛnna ka k'an b'a bila kɛrɛfɛ fɔlɔ ka jamana jɔ. Ala barika la refondation kɛra, assise nationale kɛra, o kɔnɔna la décision taara ko CNT bɛna dayɛlɛ. N'a bɛ dayɛlɛ force dama dama bɛna don o kɔnɔ, o kɔnɔ la M5 fana bɛ don a kɔnɔ. N'a donna a kɔnɔ kɛlɛ ma ban, kɛlɛ banna. Ni muɲuna i b'i sago sɔrɔ, an muɲuna de, on a su attendre. Il y a un moment, on a fait la traversée du désert. Maa caman kun tɛ dalen tɛ kɛlɛ in na. M5 dara la, an tora la fo ale ye tiɲɛ bange o. Tiɲɛ bangera fila ni fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ, CNSP ni M5. Les deux jumeaux se sont retrouvés et ils ont parlé du Mali. Mais où il y a fo kabini o don, ko Mali tɛ olu dɔrɔn de ta ye o. Sadasi u ta ɲɛnabɔ dès le départ, parce que minnu ye yɛlɛma in kɛ, u y'a kɛ armée bɛɛ tɔgɔ la. Donc mankan ma mɛn armée kɔnɔ. Ça c'est normal, c'est la grande miette. Maintenant sur le plan social et politique, mankan tora. Maintenant bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana latanya. O de y'an ka laɲini ye bi. Mɔgɔ minnu dimina u bɔra M5 la, bɛn kɛlɛ wulila olu ni mɔgɔw dɔ cɛ. Vraiment an b'an ka main tendue k'u ye, an ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan, parce que min bɛ an ɲɛ kɛlɛ min b'an ɲɛ a bɛ Maliens bɛɛ la, hali minnu kun tɛ M5 la fiyewu, n'u ko bi k'u sɔnna min bɛ ka kɛ, an ka fara ɲɔgɔn kan jamana tani, parce que an kelen se. Donc kumaba minnu bɛ se k'a fɔ ye de ye. Et l'année prochaine, j'espère qu'on sera en train de préparer les élections et il y aura des candidats qui vont venir demander le soutien du M5 ou des forces du changement parce que le pays a été sécurisé et la paix serait revenue. Merci bien. Ne hakilila k'a fɔ
fɔ min Choguel Kokala Mayiga ye ale ye fɛn min fɔ a fɛmɔɔw ka hakilina n'a ye fɛn min ye faamuya sɔrɔ olu la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nka kolo in tun ye faraɲɔgɔnkan mɔɔw de ye minnu bolofara min bɛ n'ale kɔni limaniyalen don ka fɔ Imam Mahamudu Diko ka hakilinaw n'a ka kuntilennaw n'a fɛlaw n'a bɛ fɔ o ma ko semasi olu kɔni ma wasa jamana maracogo la fiyewu o hakilina nin yɛrɛ lawaleyara lajɛ dɔ kɛra kɔsa in na n'u k'a ma ko Forum de Bamako hakilila k'a fɔ Imam Mahamudu Diko tun ye dantigɛli min kɛ n'a kɛra nanzarakan na an tun y'a yɛlɛma aw ye waati tɛmɛnen ninnu na a ka jalaki kunsinen do jamana marabaw a ko olu ye mɔgɔw ye maa minnu ni a y'a sɔrɔ u kuma fɔcogow fɛ u yɛrɛ ka lahalaya ye mɔgɔw ye maa minnu u fɔcogo u ka waleyaw fɔcogo ani u ka waleyaw lahalaya cogo u b'o fɔ ni yɛrɛwasa ye u ka kuma gɔlɛnw don hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ Imam Mahamudu Diko ka nin kuma in a ma taa jamanadenw dɔw jimi sira fɛ maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ o sabu de y'a to a fɛmɔw u tun ye kunnafonilasiraw wele olu yɛrɛ kɔni fɛ kuntilenna minnu taara Choguel Kokala Mayiga fɛ u tɛ olu ka hakilina ye wa jamana bɛ ka mara ni hakilina minnu ye ani kuntilenna minnu ye ani fanga minnu ye u tɛ olu hakilina ye ko jalagili man di u ye Mali dun mako bɛɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka hakilina n'u fɛla la Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min Mohamed Jose Traoré yala olu fana ye u ka ŋaniyaw ani u ka hakilinaw y'a bange ni mun de ye bisimila Semasi ale ye kunnafonidilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye fanga furacɛ fanga maaw u ye ni san 2 baara min kɛ olu ka yeta ye min ye Mohamed Ali Bachili a ye kuma caman fɔ nka an bɛna ka laseli min lase aw ma a bɛ a fɔ k'a fɔ tɔrɔmuɲɔ ni o ye nafolomugu ye o bɛ tala ka di dɔw ma ni ka kunnafoni cari o kumakan min bɔra Mohamed Ali Bachili da kɔnɔ an bɛna o lase aw ma nka ko nin ye laseliw ye laseli min ni a bɔra kunnafonidila wɛrɛ de da kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko wari de bɛ di olu ma u ka se ka nin baara ninnu kɛ Mohamed Ali Bachili a ye min sɔrɔ ka lase an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ o la. Wala ne tɛ juru la n'u y'a wari minɛ jɔn bɛ ban wari la wari ka di o ma o jɔn b'a d'u ma an b'olu dɔn dɛ aw ko fɔra dɛ aw b'a di minnu ma olu de aw ko fɔ aw sigi kun y'o de ye wa Mali kura y'o de ye wa an bɛna dɔ fɔ ɲɔgɔn ye est-ce que Mali information sérieuse o ka kan ka taa bɔ politologue dɔ da an b'a dɔn politologue politiste ou je ne sais quelle polémique de quel pays a été il y a un conditionnant il a pas très urgent Gourou nana minou nana radaru nana mais dis quoi ça quel pays sérieux va traiter son information comme ça Gourou de me kalame Gourou nana radar beni sura badon altou la dewa Nouyouka pour chapeau Emmanuel Iba Polé comédien des années 50. Je m'excuse. Avec la femme en bras, à quelque part, déclaration on a déjà la déclaration vraiment, mais intervenant de la Génération. En réalité, nous sommes le comment nous faut. Je pense comment nous, comment parlement le loup. Comment la délicatesse. On est message d'interpellation. Fanyasi, Tamara Nyamoma, Fanyasi, Tamara Yani nga comment conclu. À la fin, il y aura des angofo, kansipo, kankotobe, on va faire les choses. Sabla kadaka, ayaye, les planina. Comment nous fera en apparemment. On est à fort, c'est ma sirema, en kada, en hakilauka. C'est ma sirema, John Muke, justice parfait. Pour le problème, c'est à dire qu'on a commencé à faire la tuna. Maka ango fo na kuingia wewe ka fo mo nga balai ka bo de tutuka ka bo milioka ka towa mata nyesi anga parema ka nyesi semasi tonuma ka nyesi tamana dunga no ba fo ko ko ba na fo tamana kuma ngula ai lettre de prononciation ke ka di proverbe de la yola no ko ka tribunal ka fo
anw bolo sariya kɔnɔna la ale procureur a kan ka se ka autosaisi i n'a fɔ a b'a kɛ jamana kɔnɔden tɔw ta la cogo min na kuma minnu bɛ fɔ burujali minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka baara ma semasi bureau national y'o acte posé a dossier bɛ tribunal la a transféré ka taa BJ la n'o ye brigade d'investigation judiciaire ye a baara bɛ sen na an b'an profité fana o hukumu kɔnɔna la toujours k'an ka commune 6 président n'o ye Kalilu Samoyi Sise ale fana ye plainte don o hakilina kelen na pour que o baara bɛ jamana kɔnɔ o bɛ se ka dabila cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ kumakan laban b'an bolo k'a lase an balimaw ma surtout journaliste minnu bɛ yan o ka se ka kuma in lase a seyɔrɔ la o kuma in bɛ boli mun kan o kuma in bɛ boli fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan o ye jumɛn ye o ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen an k'a dɔn k'a fɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan an tɛ se ka ko kɛ pour que jamana in bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna la fara ɲɔgɔn kan ɲɛsinnen bɛ jɔn ni jɔn ma a ɲɛsinnen bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma hali an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ fanga la bi welewelemadɛn ɲɛsinnen b'olu ma an bɛ baara kɛ k'a da an ka baara in n'o ye Cheikh Imam Mahamudu Diko ye a ye manifeste min bɔ n'a ye wele kɛ k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko de b'a to gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ problème bɛ maliyɛnw da la o bɛ se ka bɔ yen cogo min na o sira kelen fɛ an bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma parti politique fɛn fɛn bɛ yen société civile mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen particulier fɛn fɛn bɛ yen o n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka jamana in kuma bɔ o baara ni ala sɔnna ma semasi bɛ o baara daminɛ semasi bɛ o wuli ka jɔ kɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen wele an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ ye o hakilina in na i ka na semasi siège la i ka n'i enregistré ni enregistré ala sɔnna ma an bɛna lajɛba kɛ mɔgɔw hakilina ye mun ye mɔgɔw bɛ fɛ jamana in ka kɛ cogo min na o ka se ka kɛ pôle de proposition ye ou bien cadre de proposition ye mun bɛ se ka jamana dɛmɛ ka jamana bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la n bɛ segin a kan k'a fɔ o welewelemada a ɲɛsinnen bɛ bɛɛ lajɛlen ma an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a kɛra parti politique min ye a kɛra société civile min ye a kɛra hali an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'u sera kɛnɛ kan a bɛ diya ye pour que an ka se ka fara ɲɔgɔn kan parce que anw dalen b'a la k'a fɔ an ka parrain ye kuma min fɔ a ka manifeste kɔnɔna la k'o kuma o ye tiɲɛ ye a ka kan an k'o lawaleya o ye jumɛn ye ka welewelemada lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka jamana kuma donc vraiment o misali dɔ tun b'an bolo k'o passer donc an bɛ foli lase presse mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase an ka invités ma ka foli belebeleba di an ka alliés ma minnu farala an kan ka nin baara in kɛ foli laban o bɛ semasi bureau national o n'a tɔnden bɛɛ lajɛlen donc hakɛto bɛ kuma la ne fili min bɔra kuma la o y'an ka fili ye a bɛ yafa an ma merci bien. Malimaw tuma dɔ la yanni furancɛ cɛ malidenw u ka dugukolo jukɔrɔ tɔnɔmafɛnw u bɛ sɔn ka a sɛbɛkɔrɔ tɔnɔbɔ nɛgɛkuru dɔ bɛ yen k'a ma ko lithium ale ye fɛn ye fɛn min funtenima fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kuran di o nɛgɛ gabakuru o dɔ ye lithium ye o lithium o ye kuru min a funteni fanga ka bon n'a labɛnna a bɛ se ka fɛn o fɛn bɛ ni o bɛ se ka labɛn ka kɛ kuran dilanla ye tile fɛ tile funteni ka yɛlɛma ka kɛ kuran ye mali kɛn bɛ k'i ɲɛsin o ma bi kosɛbɛ a baara minnu bɛna daminɛ a bɛna daminɛ gula mina de o bɛ buguni mara la a bɛna bɔ yɔrɔ min a fara fɔlɔ o dara minisiri fɛ n'o ye jamana yɛrɛ dugukolo jukɔrɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen funtenimafɛnw jiw o minisiri n'o ye Sidu Lamini Tarawele ye baara in bɛna kɛ san 2 kɔnɔ u bɛna san 21 de ka baara la wa a bɛ se ka tɛmɛ o yɛrɛ kan mali bɛna o gabakuru in tɔni 1,9 bɔ a dingɛsenw bɛ sen na nka baara in a bolodalen don boloda cogo min na usine in bɛna dilan a fanga bɛna bonya kosɛbɛ a bɛna kɛ sabu ye min b'a to baara bɛ sɔrɔ mali kɔnɔ
mobile ti boli fɛn min kɔnɔ ye batterie ye u bɛ dilan ni fɛn min ye nin gabakuru in bɛ sɔrɔ o de la a bɛna kɛ sababu ye ka baara caman di malidenw ma bɛn kɛra kan ka fɔ ni usine in kɛra dilanfɛn ye jamana 5 minnu bɛ diɲɛ dugukolo kan ni olu ka a bɔta ka ca ka tɛmɛ bɛɛ kan Mali bɛna fara o jamanaw kan nafolo min bɛna bɔ a da fɛ a jirala ka fɔ baara in bɛna daminɛ san 2 nata la maa minnu bɛna baara kɛ a kɔnɔna na usine kɔnɔna na a bɛ taa fɔ maa 1000 ani maa 200 bɔɲɔgɔnko la ni Ala sɔnna ma an ka dɔnkibaru nata ninnu an bɛna bɔlɔbɔlɔli kɛ nka san 2 in na usine ni dilanlen nafolo hakɛ min bɛna don a da fɛ dɔ b'a sefɔ wari miliyari 100 ani miliyari 60 kan nka nafolo min na a tɔnɔ bɛna se Mali ma a bɛ sefɔ wari miliyari 60 hakɛ bɔ nin baara ninnu bɛna kɛ Mali yɛrɛ baarakɛlaw fɛ n'a bɔli daminɛna sefɔ wari miliyari 90 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko san o san nin cakɛbondaso in bɛna bɔ ko o nafolo bɛna to Mali kɔnɔ yan nka ni Ala sɔnna ma an ka dɔnkibaru nata ninnu na an bɛna walawalali kɛ an ka jamana ni Ala farala kan usine caman bɛna dilan an fɛ Mali kɔnɔ yan sabu ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛna juin kalo tile 6 ma cakɛbondaso dɔw bɛ yen olu ye ordinateur dilanlaw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw tɛ ordinateur dɔn nka aw denw b'a dɔn wala aw mɔdenw b'a dɔn ordinateur kana ni a minɛnw ye k'a sogolo ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko assemblage ani denmisɛnninw bɛ diɲɛ laban kunnafoni baara minnu kɛ n'a bɛ f'o ma ko tablette électronique ni usine ni dilan usine bɛna kɛ anw fɛ Ɲare la ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnna baara ka kɛ farafinna jirala ka fɔ n'a kɛra dilanfɛn ye a bɛ se ka maa 200 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ bɛna se ka baara kɛ a yɔrɔ la ni a kɛra banfɛn ye ko ordinateur sɔngɔ bɛna nɔgɔya an fɛ Mali kɔnɔ sabu 13 a bɛ se ka dɔ sɔrɔ ni ye fɛn ye fɛn min ni Ala sɔnna ma an ka dɔnkibaru nata ninnu na an bɛna walawalali kɛ don nata ninnu na min an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye ko ani o baarakɛlaw u ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn ye senfɛ u y'u ka ŋaniya bange k'a fɔ ordinateur bɛna monter nu u n'a minɛn dilanlenw bɛna u bɛna sogolon k'a labɛn anw fɛ Mali kɔnɔ yan an ka jamana kuntigi n'o ye Assimi Goïta ye alamisa tɛmɛnen Diogar la ani Bamakɔ cɛ bɛ taa kilo 30 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la ko farafɔlɔ dara siman dilan cakɛbondaso dɔ kura o farafɔlɔ dara nafolo hakɛ min kan ka kɛ a baara la a bɛ taa sefɔ wari miliyari 50 hakɛ la nin ye maliden 2 ye Amadu So ani Papa Umar Samake u y'a jira k'a fɔ siman dilayɔrɔ min n'o bɛna dilan n'a tɔgɔ ye Atlas ye san o san Mali bɛna tɔni 800 Mali bɛna o bɔ a bɛna kɛ sababu ye jamanadenw bɛ taa baara la maa 130 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko nka minnu yɛrɛ u bɛna siman bɔrɔ in tɔnɔ bɔ a bɛ taa fɔ mɔgɔ 500 bɔɲɔgɔnko la Mohamed Jose Traoré jamanakuntigi tun b'a kɛnɛ kan a ye denmisɛnw wele u ka misaliya ta Amadu So ani Papa Umar Samake a ko olu kɔni jamana furancɛ fanga marabaw fɛn o fɛn ye o seko ye min b'a to ni ɲɔgɔnna wale ninnu bɛ caya Mali kɔnɔ nafolo min bɛna don nin baara fɛ u ka ca kosɛbɛ wa ninnu bɛna fara siman bɔyɔrɔ tɔw kan Mali yɛrɛ san o san Mali mago bɛ tɔni min na a ka ca bi kosɛbɛ sabu san 2000 ni san 3 san kɔnɔ Mali ka haju siman na u tɛ tɛmɛ tɔni 680 kan nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi bɛn kɛra kan ka fɔ san o san Mali yɛrɛ mago bɛ tɔni 3 la siman na san o san ni ninnu sera ka 800 bɔ tɔni 800 bɔ san o san ka fara usine tɔw kan tuma dɔ la Mali yɛrɛ tɛ taa siman san jamana kɔ kan tuguni siman bɛ na bɔ anw fɛ yan Mohamed Jose Traoré sariya jumɛn sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ la dɛ wasa caman ani sewa caman bɛ an faso Mali kɔnɔ ni waati laban ninnu na o dɔ bɛ tali kɛ min kan bɛɛ b'a kalama k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ ni waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw mago bɛ jɔ fɛn minnu na duntaw o ni magoɲɛfɛn wɛrɛw nka bolofa bɛ fɛn min kan o ye simanko ye simanko a dɔ la ɲɛ bɛna sɔrɔ a la an faso Mali kɔnɔ ka da jamanaden ɲuman 2 olu ka cɛsiri baaraw kan
o kama jamana marabaaw ni o ye fanga furacɛ fanga ɲɛma Asimi Goita ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la a ye dantigɛliw kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen fila in ma cɛsiri min bɛ ka fɔ o kɛmɛ ka ta yaasa faso a bɛ se ka lafiya cogoya min siman ko o kungɔ kɔrɔfɔw la ko olu yɛrɛ bɛna u dɛmɛ kosɛbɛ nin baara in na yaasa sima a bɛ se ka kɛ nɔgɔyafɛn an faso Mali kɔnɔ cogoya min kunnafoni min bɛ o kunkan an ka kuloma da o laselikan ninnu fɛ. Bi donbaya ne bolo sabula da kan malien jeune fila u ye dusu ta k'a ɲini ka na siman usine ka n'o joya o laɲini o ni gouvernement ka taabolo bɛ taa ɲɔgɔn na sabula da ka gouvernement y'a ɲini ka malien bɛɛ dɛmɛ malien bɛ fɛ ka u ka jamana yiriwa an b'a dɔn ni usine jɔra ka ban a bɛ kɛ sababu ye ka baara di jokaw ma ani malien tɔw ma a b'a to fana simanko gɛlɛn bɛ Mali jamana kɔnɔ a b'o fana nɔgɔya a b'a to fana siman bɛ sɔrɔ musaka nɔgɔman na a b'a to fana an ka jamana a bɛ yiriwa ka taa o hukumu kɔnɔna na an bɛ ci bila malien bɛɛ ye minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan ka fɔ k'u ka na u kɔni ka jamana yiriwa transition ɲɛmɔgɔ kɔni olu kɔni labɛnnen don ka malien bɛɛ dɛmɛ malien bɛ fɛ k'u ka jamana yiriwa tiɲɛ hukumu kɔnɔna la ani jɛya hukumu kɔnɔna la ka jeunes dɛmɛ mun b'a to bange mɔgɔ bɛ se ka musaka d'u ma nɔgɔya cogo min na u ka na jamana yiriwa o ma daminɛ bi depuis transition sigira sen kan gouvernement ye baara caman kɛ mun b'a to maliyɛnw yɛrɛ bɛ lafiya cogo min na o hukumu kɔnɔna la gouvernement b'o o laɲini kɛ tuma bɛɛ ka maliyɛnw dɛmɛ u ka musaka sɔrɔ mun b'a to u bɛ se ka jamana yiriwa cogo min na parce que an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na a tɛ taa jamanadenw yɛrɛ ka kɛ ɲɛfɛ u ka jamana yiriwa mun b'a to mɔgɔ tɔw fana bɛ se ka